min na pour que k'i ka fanga dɔgɔya kɛlɛ pewu kabila yiri de bɛ se k'o wuli kabila yiri de bɛ nin wuli yiri min b'a wuli minnu de fɔ lamɛnnikɛla ye sisan n'a y'a kɛ i b'a dɔn yiri fana ka ɲi farisogo ma kosɛbɛ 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 parce que yiri ye fɛn min to farisogo yɛrɛ kɔnɔna na wo i bɛ wo dili de ye n'i ye wo dili ɲini i b'a bɔgɔ fara siɲɛ ka bɔ a la n'i ye wo dili bɔgɔ fara siɲɛ ka bɔ a la gona i dɔ bɛ a b'a fɔ gona i bɛ gona fana dili bɔ ka bɔgɔ fara siɲɛ ka bɔ a la k'o ko ɲuman kɛ k'a don daga kɔnɔ ka ji k'a kan k'a tobi à 90 degrés k'a ji siyɛn i b'a min 2 heures midi soir siyɛn saba matin midi soir n'i ye nin kɛ i bɛ taa semaine kelen sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ surtout ka don semaine filanan kɔnɔna na ne b'a kɛ i b'a fɔ ala ni ce min ka teli n'a bɛɛ ye n'i fɛnɛ y'o kɛ i b'o kɛ don min na foyi fɛn ma dutigi ma k'a fɔ ko i ka furulabato kan na siɲɛ kelen dɔrɔn o y'a bannen i bɛ ba i sen kan pewu de parce que i b'a dɔn n'i m'a bila bere miniti la n'i kɔnna k'a kɛ dutigi muso bɛna min da i kan a bɛ sunɔgɔ cɛ ye da b'i ye sunɔgɔtigi o de b'i si ban pewu sen kan hali i tun ka ala deli i cɛya hakɛto b'a la a ka sa parce que aw bɛɛ bɛ jɛ o la k'o fura ɲini mais fanga dɔgɔya n'a nan'i la i bɛ furulabato kɛ siɲɛ kelen a siɲɛ kelen yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ e tɛ force foyi sɔrɔ bilen fo dugu ka jɛ jɔba i si bɛ tigɛ kɔnɔ parce que ni fɛn wɛrɛ b'a si ban tigɛ kɔnɔna na kuma min bɛ da i kan n'i sigila ka miiri a la i ka ko bɛɛ de bɛ kalaya a la ne fɛ misi o de bɛ hakili kan kosɛbɛ kosɛbɛ n'a sera hakili kan douleur min bɛna farikolo la ni tɛ s'a kɔrɔ o de la ni m'a yɛrɛ ɲini ka farikolo minɛ bien sûr o b'a sɔrɔ u b'a dabɔ ma foyi fɛn dɔ bɛ yen a ka jugu hakili ma kojugu fɛn dɔ bɛ yen ka jugu hakili ma kojugu i bɛ kaba furu n'i ye kaba ɲini k'a furu fili i y'o furu de ɲini ka fali bo ɲini k'o fila fara ɲɔgɔn kan surtout mirakili bɛ balabilen fali couleur bilenman bo i b'o ni kaba furu b'a fɔ kaba furu n'u fila fara ɲɔgɔn kan k'a furu tobi ɲɔgɔn ye i b'a kɛ ka cɛya wusu i tɛ kɛ ka cɛya wusu siɲɛ 7 fiyewu bulu sanfɛla fansi la fɔ ala ka force dɔ d'i ma à vie n'i ye san 1000 balo i bɛ san 1000 balo ni force n'i ye san 10 balo i bɛ san 10 balo la force. N'an tɛ ne yɛrɛ tun b'o kɛ tila fɔ mais ne b'a dɔn a mɛ n'a ka ɲi a ma se k'a kun a y'a fɔ a filɛ k'a fɔ an ɲɛna mais anw ni mɔgɔ bɛ sigi ma kɛ yɔrɔ la anw ni mɔgɔ b'a fɔ yɛrɛ la ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan ka explication di a bɛ k'aw la cogo min na a ye Ramses den wele a ka explique a ye inshallah a bɛ fura min d'a ma ko cogo foyi t'a la Ramses den o kɔfɛ e yɛrɛ kelen bɛ ka mun préparer comme i y'a bɛ jate sisan waati in na an bɛ segin a kan a bɛ d'autres Carrefour à quoi b'a la anw ni mɔgɔ b'a la aw se ne ka wuli ka se a la a ye weleli kɛ nɛgɛjuru la yaasa ne ka se ka aw ka vie diagnostiquer walima ka garisɛgɛ baaraw kɛ ani ka taa so n'a ɲɔgɔnna caman na a ye Ramses den wele Ramses den a bɛ jɛ yan nɔ nana k'a fɔ i kelen min bɛna kɔbako de labɛn ivoirien bɛɛ inshallah wa mɔgɔ caman bɛ yen nɔ ala yɛrɛ nana sa dala falen don tɛp wa ne yɛrɛ nana k'a fɔ weleli bɛ ka kɛ cogo min na a b'a la ni ka kɛ o cogo la mais o kɔfɛ i kelen bɛ ka mun préparer i n'a fɔ kanubaw ye a bɛ se ka kɛ i kɛlen bɛ ka fɛn wɛrɛ préparer n'an da ma s'o ma ni ala sɔnna bon nin waati in na min préparé bɛ yen o de ye nɔsi nafolo baara ye k'i yɛlɛma cɛmaninw ɲɛkɔrɔ dugu o dugu i n'o ka sigi ka baro kɛ ka te min kare kɔnɔ bi walima ka kafe min kɛsi la i yɛrɛ k'i ka kafe wari san bɛɛ ka sɔn a ma k'a fɔ ko fɛn t'i kun o dugujɛ walima o dɔgɔkun kɔnɔ o ka tila k'i ye cogoya gɛrɛ la e n'olu tɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na bilen hɛrɛ la nɔsi ala de tɛ k'o kɛ buna hadamaden mais bien sûr ɲɛtigi ni yɛrɛ cɛ ne kɔni bɛ ne dɔn ah oui n tɛ association na depuis n bangena ma deli ka don association na n tɛ association na ni mɔgɔ ma jɛ cotiser projet tɛ ne bolo n ka wari sɔrɔ min na k'a fɔ ko projet gɛrɛ bɛ ne bolo dɔɔnin kɔfɛ o tɛ yen
misi kɛra jarati tɛ yen ne ka ko bɛɛ sɛbɛnnen don dɔn de la wa hali ni diɲɛ projet bɛɛ kɛra i bolo i bɛ ne sɔrɔ i ɲɛfɛ ne b'i yɛlɛma ten ne b'i yɛlɛma ten bi i bɛ ɲɛ cogoya dɔ la bija sini i bɛ tila ka ɲɛ cogoya dɔ la bija n'i ye ne la fili fɛn fila b'i kɔnɔ ni sanfɛ bolo la i ka si danna ka turu ka bi k'i kan kari walima faamaw b'i minɛ k'i da k'i sen bɔ baara la pewu parce que n'i ye abudala bi i b'a fɔ ko homme d'affaires don n bɛ se ka min kɛ kana kɔrɔ kana ladege n'i y'a ladege dɔrɔn malo b'i n'i bɛ fɛ k'i masa musoman cɛman ka don olu kɔrɔ la i bɛ fɛ ka malo ladege parce que ne bɛ min kɛ e t'o dɔn i k'a dɔn mɔgɔ min bɛ yiri turu a ka falen ani mɔgɔ min bɛ taa yiriden kari k'a feere c'est deux choses différentes sont diamétralement opposées. Les gens yiriden kari la ka taa feere o de ka ca dɔɔnin dɔɔnin ka tɛmɛ yiri turu la ne dun b'a fiyɛ turu de k'a arrosé de k'a lamɔ k'a den kɛ e de bɛ taa k'a ta donc a tɛ mɔni kelen kɔnɔ je crois dans le même monde bien sûr donc ne bɛ fɛ ka kɛ banna ye ka ɲɛnɛmaya la ni nɔsi yɛlɛma sɔrɔ ni ne bɛnna la ne bɛ dilan aw ka bɔkolo bila hali ni se tɛ ne bɛ kelen kɛ se tɛ bolo bibi na problème ko caman ni yɔrɔ min na ni min dɔn ka baarakɛyɔrɔ la ka se k'i ka wari patron la i ka sɔrɔ se k'i wari nɔrɔ la i ka sɔrɔ patron yɛrɛ ka wari se k'i nɔrɔ la i ka sɔrɔ bon walima ni mɔgɔ min n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ka se ka ko kari la jara balimamuso ye parce que ale ta tɛ juru ye ale ni cɛ fila san 10 kanu na o ma fɔ ko kuma fɔ n'a fɔra ko olu bɛ se ka karama ka d'ale ma tigi taki ɲɛtigi ni ɲɛlɛ cɛ karamali kɔni ka teli o fɛ kojugu n'an bɛnna la karamali la ka nin dɔ minɛ ka di nin dɔ ma ne bɛ waati de d'i ma a la n'a tɛmɛ dɔ ale ka dɔn n ka juru bɛ karisa la ne hali n'a kɛra i su la i k'o mɛn kosɛbɛ a bɛ mɛn kana juru ta dɔrɔn sinon ni ye mɔgɔ ka juru ta n'i m'a sara n'a ɲɛ ye min ye mɔgɔ ye kalo min na parce que hakili ti ba nɔ la ba ka min ni bolo ti ka ɲɛ. Donc ni olu sera ka fɔ a karabali kɛ cɛ kɔni bɛ sɔrɔ a fa cɛ feere ka n'i ka furu kɛ ni kelen bɛ karabali la jigi ta.
Angela.